Bamakɔ ana lamini na bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare kɔɲɔkɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲumandɔn o bɛ bɛn Amadu El Konare a bi ne ka waati bɔ i tununnen don o ye wajibi ye o ni maa min ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ kɔɲɔmuso furu o wuli ka jɔ o ni seli mana don ɲɔgɔn na jango kɔɲɔmuso ye sɔrɔdasi jalatigi Amadu Konare i ka tununi ye wajibi ye o kɔɲɔsolamaw bɛ di u bɛ k'a ɲini de o jɔnni bara k'e ɲini sabarabatigiw bɛ k'a ɲini n tun t'a mɛn dogo an ka buguda duguli t'o la n b'a fɔ muso filanan o ye sɔrɔdasi ye o ni minnu ye sɔrɔdasiya daminɛ ɲɔgɔn fɛ olu bara k'e ɲini o tuma kɔɲɔmuso a ka mɔ Amadu kɔnɔ a bɛ arajo Jekafo a ye na da la enregistrement don n'u y'i minɛ bi ka sabara don i sen la ka t'i coro bɔgɔ kɔnɔ mais min kɔni b'i ye an bɛ tila yɔrɔ o yɔrɔ an b'u jɔlen sɔrɔ da la anw ye banabaatɔlamaw ye tɛmɛw na Amadu El Konare i k'a dɔn foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma kɔɲɔkɛ an bɛ dugawu don kɛ min ye furu ye Ala k'a kɛ furu tututu ye Ala k'a kanbɛn ya Rabbi Ala ka sini bolo b'a la Amadu El Konare k'a ɲini lamɛnbaaw fɛ u ka dugawu don k'a ɲɛ Amadu El Konare nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔ ye Jibi n'a ye wuli ka jɔ kɛ kunnafoni an b'an jɔ a la sisan karamɔgɔ daba tun wara Donɔnkɔrɔ Murujagola Miɛtɔ dugu la sibɛrɛ t'o la bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare ni sɛ ko k'a kenge b'a dimi kana siga o y'a kunkolo citɔ ye Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnni kɛbaa de ye Abulayi Watara ko a k'i k'a dɔn maa caman b'a la i bara ka jama ni ka kuma caman fɔ lotɛlibaw ni ɲɔgɔn ye o kɔnɔ i tɛna f'i ye ko bilen ɲɔrɔ sabula ɲɔrɔ surufukɛ sigilen don ka bɛɛ lajɛlen kɔ Amadu El Konare jamana in kɔnɔ an kana nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye ɲɔrɔ surufukɛ i k'a dɔn wa jamana den caman dalen b'a la a kanuba ni lapasaba o ka ca ba n'a si ye Amadu El Konare i k'a dɔn cɛkɔrɔba in a bɛ to ɲɔrɔ i k'a dɔn kumabaw i k'a dɔn jamana taabolo ani jamana a politiki bolo kan a bɛ to ka hakilina di Amadu El Konare a bɛ ne ka waati bɔ min kɔni ye ɲɔrɔ surufukɛ ye i k'a dɔn chaque maa u la denkɛ buye i k'a dɔn a ye kunnafoni bɔ k'a sarada a y'a jira k'a fɔ cɛmancɛ fanga min filɛ nin ye Amadu El Konare i k'a dɔn mɔgɔw kɔrɔtɔlen don kɔrɔtɔ dun tɛ fɛn ye ni dɔɔnin farala kundala jɛnya kan a bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛɛ i k'a dɔn an bɛ jɔrɔ fɛn caman na olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka sɔrɔ Amadu El Konare ɲɔrɔ surukɛ a bɛ nin fɔ nata tɛ a bɛ nin fɔ i k'a dɔn ayiwa a ka hakilina ani jateminɛ sabula n'i ye cɛmancɛ fanga in ta k'a lajɛ kalo 8 walima kalo 7 tɔw ye Amadu El Konare n'a fɔra jamana mago bɛ fɛn minnu na sarakisɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ politiki bunakun kan i k'a dɔn jamana yɛrɛ min ni min n jateminɛnen bɛ jamanadenw fɛ ani min bara ka ɲini nin bɛɛ lajɛlen kurunin ni k'a kɛ kalo damadɔ kɔnɔ a bɛ sɔn ka gɛlɛya ɲɔrɔ surukɛ kanu ka miiri la Amadu El Konare ni dɔ farala ayiwa ko kundala jɛnya kan a bi kɛ sababu ye min b'a to fɛn caman bɛɛ jamanadenw bɛ min nɔfɛ o ɲɛna sɔrɔ nka kuma in kɔni fɔ i k'a dɔn ɲɔrɔ surukɛ fɛ Amadu El Konare i k'a dɔn politikimaa dɔw bɛ yen olu kɔni faralen don ɲɔgɔn kan Amadu El Konare u b'a fɛ k'u k'a da ɲɔrɔ surukɛ la hali n'u m'a to a fɔ ne de ko nin ka ɲi ne taara i jɔ fankelen fɛ k'a ma ɲi dun i ka mɛn joli ma e min y'a fɔ ɲɔrɔ surukɛ hali n'u m'a to a fɔ i k'a dɔn politikimaw taara ɲɔgɔn sɔrɔ politiki hôteliba dɔ kɔnɔ i k'a dɔn min ye wulikajɔ ni kuma caman ye u b'a k'aw ta k'o boloda n'a fɔra ko fanga ka kɛ sini n'a fɔra vote ka kɛ sini e t'a sɔrɔ u dun jigi b'a kan dɛ a b'a dɔn ko girin kun de y'o ye mais i t'a sɔrɔ o e tɛ kɛ président ye hali député n'i y'a ɲini i t'a sɔrɔ ninnu bɛɛ a tila k'i ɲɛna de a kɛra jigi waro ye a kɛra sini wo a kɛra san tan kɔfɛ e b'i tugu i tɛ ɲɛ kuma in de wallahi Amadu El Konare ɲɔrɔ surukɛ ka kuma kɔni bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana basigi ani sarakisɛ ani hakilina min bi jamanadenw na a bɛɛ lajɛlen dafali ka fara ɲɔgɔn kan n'a kuntala janyana dɔɔni Amadu El Konare a bɛ kɛ sababu ye fɛn caman ka faamuya nka politikimaa dɔw kɔrɔtɔlen n'i ye segu ye a bɛ fɔ vote ka kɛ sini vote maa kɛ sini n'u ma fɛn sɔrɔ olu kelen de bɛna fɔ tuguni sɔnni kɛra namara kɛra u ye nin kɛ yen fɛ u ye te di maa ma u ye nin ala min ye dabali ba ne ye maa ni maaw nɔngɔ gɔnɛ ne ye ɲɔgɔn na ni tungo ne ma k'olu b'u nɔngɔ gɔnɛ kuma kelen ka Mali in na ne tun tɛ sɔn ni anw tilala politiki kuma na a mɛnna o a y'u dogo ka taa kɛ u yɛrɛ dama bɔra n'u yɛrɛ a bɛ kɛ ten de hɔrɔnjɛ tɛ o politiki jɛ tɛ hɔrɔnjɛ ye
maa dɔw bi muru ta ɲɔgɔn kan wa k'u bi ɲɔgɔn fa bi sini i b'olu ye ɲɔgɔn fɛ wallahi dɔw bi kɛlɛ kɛ bi u bi ɲɔgɔn haramu ka ɲɔgɔn lajaba sinikɛnɛ i b'olu fila ye ɲɔgɔn fɛ u ka nafa kama bon yɛrɛ ni ala cɛ maa kan k'olu jate wallahi Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔ Sebukɛ kɔni y'a ka kuma fɔ piyan a natalen tɛ maa na Amadou Konare k'a dɔn a tɛ fɛn ɲini a tɛ fɛn nɔfɛ Amadou Konare i k'a dɔn cɛmancɛ fanga daminɛ ka n'a bila bi la n'i ye anw yɛrɛ ɲininka ne yɛrɛ kelen ma n'i yɛrɛ ɲininka dɔ ka fara janya kan kalo joli ɲɔgɔn na sa de san fila c'est-à-dire que le temps nécessaire fɛn o fɛn ɲaamin bɛ o ka ɲɛnabɔ ni o ye ne ka hakilina ye ne m'a fɔ a ka kɛ o ye ne ka hakilina ne ka kanu y'o ye k'a sɔrɔ transition daminɛ furadama ɲani ni sɛgɛn bi ni k'an fa kosɛbɛ a y'o kɔni tiɲɛna o yɔrɔ yira sɛgɛn ni ɲani bi ni k'an fa coup d'état kɛra fɛn mun kama ko kalafili sariya ɲuman jamana sariyaw dulonnen don olu ɲɛnabɔra wa kɔrɔtɔ dun kun ye jumɛn ye i tɛ taa jamana wɛrɛ la jamana in y'an bɛɛ de ta ye n'a ɲɛnabɔra dɔɔni k'a ɲɛnabɔ dɔɔni bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ o siga t'o la nka n'u y'a haraba sisan ka tila k'a mɔndɔ ka taa dulon Amadou Konare fiɲɛ wɛrɛ bi sɔrɔ coup d'état wɛrɛ bɛna kɛ o la ala k'an kisi o ma nin mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la o bi kɛ min ye kunnafoni sɛbɛn le matinal ye an ni indicateur de renouveau ti ɲɔgɔn na olu kumana k'a fɔ seliba don jɔnni tun b'a fɛ ka jamanakuntigi kɛ lahiya ye min bɛ tali kɛ waati min na maa bɛɛ lajɛlen bɛ makɔnɔni na k'a fɔ Bamako misiriba limamu ka saga fara wa o waati la i k'a dɔn seli yɛrɛ kɔni de yɛlɛmana ka sin ka kɛ i k'a dɔn buna hadamaden kantigɛ fɛrɛ ye sabula min ye cɛ dɔ panna cala i jama safa kɔfɛ a taalen bɛ i bolo fila dɛrɛ jamanakuntigi bɔ kan seere dɔw ka fɔ la n'i y'a sɔrɔ Asimi n'a ka sɔrɔdasiya cɛŋanaya tɛ ko a laban kuma ɲɛ o tɛna bɔ a la ko in daminɛ ni bi cɛ kuma caman fɔra nka min ye maliden guwayi kamana o de ye k'a fɔ matinali maaw ka fɔ la ko in kɛra i ko kɔmɔko i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a fɔ n bɛ kɔmɔ nɔ nka a tɛ ɲɛfɔ maa ye a ko de kɛra dabalibanko ye ko maa caman yɛrɛ sigasigara ko in na o yɛrɛ kama matinali maaw ko olu ka jateminɛ na ko nin ko in kɔni ye i k'a dɔn karatu yɛrɛ ni babali kule de labɛnnen ye i k'a dɔn k'a sɔrɔ foyi de tɛ foyi la a ko bɛ se ka faamuya cogo di min ye jamana in kɔnɔ gɛlɛyaba caman bɛ yen wulikajɔbaw bɛ yen i k'a dɔn jamanadenw jigi bɛ fɛn min kan ko waasa ka se ka maaw yɛrɛ laɲinɛ o kobaw kɔ ko nin kɔni ye k'a dɔn kolo kelentigilakaw kɔni min mana biri maaw ɲɛna waati min na u y'o fɔ ka sɔrɔ u ka dalu ye fɛn min ye matinali maaw ka fɔ la ko nin cɛ in maa ma se k'a bugunatigɛ dɔn wa ja ninnu bɛ bɔ cogo min na n'i ye dɔw yɛrɛ jata cogo lajɛ i b'a fɔ ko labɛnnen don sabula dɔw yɛrɛ bɛ jaw ta u b'u jigin tigɛ i b'a fɔ ko tɛmɛsira yɛrɛ tun bɛ ka di nin kamalen ma a ko n'i y'i sinsin olu ka matinali ka fɔ la i b'a ye k'a fɔ nin ye manada maa ɲɛna de labɛnnen ye min ye cɛ bugunatigɛ foyi tuma sɔrɔ k'a fɔ wa kunnafoni foyi ma d'a kan a k'o bɛɛ lajɛlen ye maliden dusu kami nka sɛbɛnnikɛla ko min ye indicateur de renouveau bi sɔgɔmada in na olu fana ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn mun na u y'a jira k'a fɔ u y'a sɔrɔ hɔrɔntifin maaw fɛ k'a fɔ kamalen min fɔra k'a co n'a bugunatigɛ ni bangeyɔrɔ a n'a ba k'olu bɛɛ lajɛlen ka taa balimaw ma olu yɔrɔ dɔnna wa hali u ka so k'o yɔrɔ dɔnna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye cogoya min sɔrɔ la olu ka ɲinini kɔnɔ o de ye Alasani Ture ye ko filanin don min filani ɲɔgɔn ye Fuseni ye o ye Bobo ye wa ko Segu ka don awɔ Segu kɔni ko Segu ka tɛ dɛ ɲɔnɔnka de don a bɛ bɔ ɲɔnɔn de Segu Segukaw ma lahiya yɛrɛ sɔrɔ ko anw ka jamanakuntigi ɲɔnɔnka de don ne tɛ Seguka dɛ Seguka tɛ ɲɔnɔn n ko ɲɔnɔnka don ba ɲɔnɔn tɛ Segu fɛ wa ayi u bɔra ɲɔgɔn na n kɔni ɲɔnɔn ni Segu an bɛ baw fara o bɔra o ba Segu tɔ ye jumɛn ye Marikala ninnu quoi Marikala Barawuli awɔ ɲɔnɔn kɔni gɛlɛyara an bɛna bandiri de da an ni ɲɔnɔn cɛ sa maa ka nigela a b'a fɔ k'a bɛnna fana ye Marikala ye o n'a tigɛ ka bɔ Segu la ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko Alasani Ture maa don min bangena san 1991 ko a bangena i k'a dɔn ɲɔnɔn jamana kan min ye a somaw ye olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Yirimajɔ ma karamɔgɔ Daba Tunkara a ba o kɔni ni a balimamusow de bɛ nin waati in na sɛbɛnnikɛla hɔrɔntifin maaw ka fɔ la olu kɔni ko kunun olu sara ka hakili falen kɛ n'a somaw ye ko daminɛ ni sisan cɛ a ba kɔni bɛ ɲɛji suru cogo min na a bɛ ɲɛji suru ten olu kɔni ka ɲɛfɔli la ko olu yɛrɛ fɛ
ko Alassane tun ye maa ye maa min n'a hakiliw tun tɛ ɲɔgɔn fɛ nka fɛn wɛrɛ minnu nana fɔ o ye hakiliko in yɔrɔ la tile sabula a yɛrɛ k'a fɔ maa de don min ye mɔrikalaba kɛ i delila ka kuma min fɔ u bɛ taa so minnu lajɔ ka taa maaw kalan yen dɔn a fɔra kalan sugu bɛɛ de bɛ k'a dɔw kun tubabu b'a fɔ min ma lavage de cerveau ka taa fɔ ni i bilara Ala ka ci la n'i ye hali maa fa hakɛ t'i k'a la o n'a ɲɔgɔnna kalan minnu kɛra nin jɛ in kun dɛ sɛbɛnnikɛla k'o de kun kɛlen don k'a kɛ maa ye maa min yɛrɛ b'a mabɔ buna hadamaden tɔw la ka sin k'a masumaya tɛ to kɛ a bɛ maaw kɔnɔ ko fa b'a la ka sɔrɔ a ka kɛ n'a ni la i gije a ko de bɛ tali kɛ nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la sɛbɛnnikɛla kɔni ko an bɛ donni min na i ko bi a kɔni ko kɛra ta kibaruya bɔra o jamana ɲɛmaa kelenw fɛ k'a yira k'a fɔ a kɔni fatura hali ni y'a sɔrɔ fatuli cogo jɔnjɔn fana ɲɛma fɔ a kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen don maliden hakili de ye fila ye dɔw dama la dɔw ko munumunu salo don kunnafoni filɛ an ye min bɔ le matinali kɔnɔ a ka bidon bɔli la awudeli konare n bɛ bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau Amodel konare i k'a dɔn i y'a fɔ cogo min ka dɔ fara i ka kuma kan kunnafoni dila a ko olu ye kunnafoni in jɔnjɔ salo ka bɔ télévision so dɔ la u ko min ma hɔrɔn TV hɔrɔn TV de ko nin ye dalu jɔnjɔ caman di kamalen min n'a ko a bɛ a bɔ jamanakuntigi kɛ lahiya ye Amodel konare i k'a dɔn a don ma ja kaliba sɔgɔmada i y'a dɔn ko ni jamana den bɛɛ lajɛlen b'a kalama a ko nka kamalen yɛrɛ ni min ye muru ta ko fɔ na Asimu Goyita kɛ lahiya ye Amodel konare kamalen yɛrɛ ye jɔnni ye kunnafoni jɔnjɔ de b'a ka sɔrɔ a salen kɔfɛ Amodel konare kamalen dɔ de ko Alassane Touré i k'a dɔn dɔw b'a wele ko Hasayi o y'a muru tɔgɔ ye a bangena ɲɔnɔ san 1991 Segu mara la Amodel konare i k'a dɔn hɔrɔn TV olu de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ wa filani yɛrɛ don koyi filani de don a filani ɲɔgɔn tɔ ye ko Fuseni Touré Amodel konare i k'a dɔn kabini a filani ɲɔgɔn in bangena o kɔni bangena ni boboya de ye o ye bobo ye Amodel konare a ko i k'a dɔn ayiwa min ye wuli ka jɔ ye min ye ayiwa kamalen yɛrɛ ye a bɛ taa ka segin kɛ kosɛbɛ ɲɔnɔ ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ Amodel konare k'a dɔn kalan b'a la i ko a ye lɔkɔli kalan kɛ sabula ayiwa kapu yɛrɛ a y'o salo o b'a bolo Amodel konare sɛbɛnnikɛla k'o kalan kelen kɔfɛ a laban nana don morikala la ka diinɛ ɲɛdɔn kalansira min bɛ yen n'o bɛ diinɛ kɔfɛ o ko min ma waami World Assembly of Musulman Youth Amodel konare o kɔrɔ de ye i k'a dɔn ayiwa jɛrɛjɛkulu min n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan jɛnsɛgɛ naani denmisɛnw i k'a dɔn diinɛ kalanni ani diinɛ ɲɛdɔnni i k'a dɔn a b'o de kofɔ Amodel konare sɛbɛnnikɛla ko a ko kamalen in kɔni ayiwa min ye Bamakɔ ye a jabala ye yirimajɔ ye komini 6 a woloba bɛ i k'a dɔn u ka denbaya tɔ bɛ a badenmuso caman fana bɛ a ko Alassane min filɛ nin Amodel konare i k'a dɔn ayiwa sɔminkɛra la a bɛ waati jabɔ k'a fɔ ani hakiliw ti ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ Amodel konare sabula diinɛ ko kuma kɔni mana fɔ o sɔsɔli n'a y'o daminɛ i k'a dɔn i b'a dɔn k'a fɔ jɔnkala kamalen ni hakili ti ɲɔgɔn fɛ maa minnu yɛrɛ b'a kala diinɛ na kuma dɔw la a b'olu sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ Amodel konare ka na n'i y'a ka dalu ye diinɛ ko kuma kɔni o se ka fɔ a ɲɛna n'a ma sɔsɔli kɛ a nana k'a la sa ale kɔni bɛ Ala ko yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan i mana na ni dalu ye a b'o dalu bɔ k'o bin ni kuma wɛrɛ ye Amodel konare sɛbɛnnikɛla ko awo mun nana ni nin ye so y'a jira k'a fɔ min ye a filani ɲɔgɔn ye o kɔni dununa kabini o san 16 san 17 o kun ye bobo ye o tununa denbaya bara k'o den ɲini fana a bɛ waati jan bɔ o ma se k'o sɔrɔ o ma se k'o ye Amodel konare ale fana taara don ayiwa diinɛ kalan na diinɛ kalan in kɔni ni ko caman ɲaamina a bɛ n'a fɔ kabini denmisɛnnin ma kɔni a ye gɛlɛya caman de sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina in wuli sɛbɛnnikɛla ko Amodel konare k'a dɔn ko in kɔfuradama kana bila bi la i yɛrɛ da y'a fɔ min ye woloba ye ko nin bɛ su kasi a bɛ tile kasi Amodel konare i ka du ka du bolongɔni bɛ ɲini ka ɲɛsin u yɛrɛ ka du masaw Amodel konare sabula maa mana tɛmɛ u b'u bolongɔni ɲɛsin min kun bɛna Asimu Goyita kɛ lahiya ye o faso tɛ ninnu ka ko ye wa o ka so filɛ nin ye k'a dabɔ u ko min ma ko uri pharmacie sule giru Amodel konare i k'a dɔn min ye yirimajɔ sugu komini 6 na u ka du ɲɛsinnen don o de ma Amodel konare k'a dɔn kamana guwa yɛrɛ bolo kan ani ayiwa hadamaden yɛrɛ jango maliden maa mana tɛmɛ bɛɛ lajɛlen bi yɔrɔ in lajɛ o kɔni kɛlen bɛ kamana guwa ye a ko min ye ko kura ye Amodel konare sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kamalen a kun ti sɔn abada photo ta ma a photo o de la a photo jɔnjɔn de ye n'o tɛ tɔgɔ dɔɔni ni bi cɛ anw ka Facebook kan an ma maa ye fɔlɔ voilà ko a kun ti sɔn photo ta ma abada
amodel kunare fututa odila mashi dingele de mim se ka fo a futu jojo ni semanikala ko akodi aminane ka do mobile kono ikone bi jawye voga nga anyeda fa abuna tege do buguna tigere amodel kunare o soro balia ko ni ngi nyini nga cheni yere de kundi so fututa ma abala lezi akokunu ngo mo dabali bana amodel kunare ikadon aywa marfati do ko ne dara du kono amodel kunare abade muso ninga singa to minute ka fedo do anyeda la ka do mobile fi ma do kono amodel kunare annake aywa mi ngoni sekretari kala lu kan nyingali sabula do ya dina ka fo koro muso yin u ya kala ka bla u ya nyinga e de i do kay ani joni ngumi yeteriye ani joni ngumi boroke abina joni ngumi na no fe abita yoro dumai amodel kunare ni nyingali nunu mbeke sababu ye ka don kamale ni yere ani jakulu minu mbi nyombulo walma ataro walma naso la ma wore ba no fe walma jakulu kelime ka bla sabula so mingeledu amodel kunare ka do bamandi jere jakulu chama de jamana ngono o olu dumi do harama de la ka hakili bayelama naso la o nyana dodo o nga mi ngoni nye ko ye agilera sabula kamale ni ikado ani gundo chama dara lahara amodel kunare ka do sekegelu ko ngeli amina ni sekegelu tuguli nyana ikado mamme ayre fatura mi ngoni ye sekega nai unana ma chama dusukuna yelma ni ngoi nye dowa yelma ngalodo yelma mfama were de ka ko glalende ni yenwa amodel kunare ni ngoni sekega bi harama de dusukuna halibi bela gele ko ngama na gwana sabula ma min bi to iyerma amodel kunare kado ni jama Allah la ta ingela kamuruta kerala murni kundigi e wa kerala murni do almuru nyana mate wallahi kebita jama kundigi kandige hala tesaka gwanga oletige min jeledo fayin woni nyoro uso nga ketnie ni fayin de fama yere ka ko glalendo o fla dokili ni fla do la kilendo nga fawo fama ke faki fato ke kuma ko ndi amma pasta fasta balawa asero lumawa katenga jamana kundigi buguna tege tauche faki kuma ko ndi bo ngolo mana chia ka sha kala baki dola yado dina ko kuma kai dina kala de bo afika kanya na niye ni va wal mani jamana kuni yere kala yayi o na fanga o barajiga bo haliga nyameka ate ugo ni barangele yara ngaje amapozi ukadore kunyono ifana ikani ino bwa komi ni go nyono ni markala nuni barawulu ni tamaniu singa fo wo segu jamana do nga segu kate nyono ngalu afamuna nu kweta akafo nyono ngaw ye uyo ko tora ta ko abo na malo jeri nyono ngaw yo ko tora ko nu mani ngwe kuma bo uka kele nyanu bulu nungu yese banyi isa kabagogo hasei mi maka ko koroboro kana ode ko benge hasei ko koroboro ka de do abi for de ode benge turedo koroboro de do ture ko ne we koroboro de nungu yese banyi anyemi bo indicateur de nouveau kono akabi bolla kala mo de batu wora ne na ndege do kokura na fundi sebe info matin olu koko tinywana kirikara wachicha akominye jantele abinyini ngasara dotro shogal kokala maiga ale ni lagol karamo ni nyanche kokura awo sebe ni kala ko ni nyugu bi nyaga lawuli amado mana ka fo fendo do ko ni mejamana ngono tariku na lakale ka fo olu ko ni ntarani faga iko jizo o belebele do ejume ikado o ko ni lagol karamo ka article 39 bo do ere fana UNTM ma fana nga barabla chariye sebeni kala ko ni ye ni vevla laje muru tubolo bese tubolo marfa krebete onga ka keni wira joro e jamana kono ni fanga ma koloshi lapsa jekulu dowla ilaba ika fanga atato do mbulembule sebeni kala ko ni wati na ni metalike la gol karamugo ko ni na ika do wule do ka keleke farida ni ye kele fugula kele bloki a komblere adone do kana ha sebeni kala ko asabu ye munye UNTM ko ni ngulila ka baba li fanga da ika do sogali ko ni sona fedo ma before mi ma harmonisation de grille salariale no ye mo ka saraj baju bela jerele ka ke kelenye munu ni mununga wa jonjo metalike nywana sebeni kala ko ika do o ko ni sharia mintara sharia ngoni mina ke sababu de la gol karam go ye sanduru ke kele mina no ye ka sharia kise ale ko ni bisabani kononto nai karam go da watungora ninga otaji fe fuwe sebeni kala ko la gol karam go ko bisa ke chogodi mi
min ye olu ye san 5 kɔni taara ni fanga ye iko jizo o belebele dɔ ye jumɛn ye i k'a dɔn o kɔni ye lakɔli karamɔgɔw ka article 39 bon dɔ yɛrɛ fana ye UNTM maaw fana ka baara bila cari ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin fɛn fila lajɛ muru t'u bolo bese t'u bolo marifa kɛrɛbɛ tɛ nka ka kɛ ni u yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jamana kɔnɔ ni fanga o fanga ma kɔlɔsi lapasa jɛkulu dɔw la i laban i ka fanga a taatɔ don bulenbule sɛbɛnnikɛla ko nin waati in na min bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔw kɔni na i k'a dɔn wulilen don ka kɛlɛkɛ fari da min ye kɛlɛ fugula kɛlɛ duloki a kɔnbilɛ yɛrɛ a donnen don kana han sɛbɛnnikɛla ko a sababu ye mun ye UNTM kɔni wulila ka babali fanga da i k'a dɔn sogɛli kɔni sɔnna fɛn dɔ ma a bɛ fɔ min ma harmonisation de grille salariale n'o ye maaw ka sara bajiw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye minnu ni minnu ka wa jɔnjɔnw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o kɔni sariya min taara sariya in kɔni bɛna kɛ sababu de ye lakɔli karamɔgɔw ye san 5 kɛ kɛlɛ min na n'o ye u ka sariya kisɛ ale kɔni 39 ye karamɔgɔ daba tunkara ni ka o taa ji fɛ fuyewu sɛbɛnnikɛla ko lakɔli karamɔgɔw ko o bɛ se ka kɛ cogo di min ye olu ye san 5 kɔni kɛ baara bila cari na wa min ye k'a dɔn lakɔlidenw na kala kimɛni sɛbɛn min b'u bolo n'o ye nɔtiw ye ko k'a bɛɛ lajɛlen bila dilan jukɔrɔ maa ti maga la wa a ti di jamana faamaw ma i k'a dɔn wa min ye san laban kimɛniw ye u sen tɛrɔ bi u bolo tɛrɔ sini u ti taa u la maa ti taa nin kɔni ye hakilinabɔ ye lakɔli karamɔgɔw ye min da sɛbɛnnikɛla ko sa min ye jamana faamaw ko mana cun ka sa mana bɔ ka bere min d'i bolo ko i laban n'a gosi ni o ye kapu n'o ye kimɛni kunfɔlɔ ye centre a bɛ fɔ min ma ko kapu o kɔni kalanw dayɛlɛla kunna sini o kimɛniw gouvernement de jaagusara sa ka taa kɛnyɛrɛye lakɔli privé lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ko ngana mamani ni ko bilenko tɛ u taara olu de wele k'olu nagalajɛ i k'a dɔn ni olu bila kapu o kɔni surveillance la sɛbɛnnikɛla ko kimɛni tɔ minnu bɛ yen ni o ye DEF ye ni o ye BAC ye ni o ye BT ye i k'a dɔn o kelen bɛna kɛ cogo di lakɔli karamɔgɔ minnu ye kɛnyɛrɛye maaw ye u n'olu wele wa jango olu minnu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ dimine kun don gouvernement kɔrɔ k'a sababu kɛ olu fana bɛ diɲɛ ɲani sugu bɛɛ lajɛlen la privé tigiw bolo sabula o dɔw bɛ sara lɛrɛ la 100 u bɛ dɔw ta lɛrɛ la 200 wa hali kalo 1 kalo 2 fɔ san 2 o wariw tɛ sɔrɔ wa jamana mago t'u la ka min ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ jamana ka bolo kan olu murutilen jamana ɲɛmaaw ka tila ka t'olu maa kelenw wele ka na olu bila nin baara la a ko i k'a dɔn n'u m'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la a ko u kɛtɔ don i k'a dɔn marabatigɛni ye han sɛbɛnnikɛla ko ni nin bɛɛ lajɛlen datugura san wɛrɛ kalankura minnu bɛ ta i k'a dɔn année scolaire de bɛna kɛ cogo di lakɔli karamɔgɔ maa ba 90 000 o ye joli de maa ba 19 n'a kunkan fɛ 90 000 maa ba 900 i k'a dɔn lakɔli karamɔgɔ hakɛ min bɛ jamana kɔnɔ Mali lakɔli karamɔgɔ a kɔni ka ca ni 60 000 enseignants ye awɔ maa ba 600 60 000 maa ba 60 600 kɛ maa ba 600 de 600 000 de ye 60 000 maa ba 16 wa joli i ɲamina koloso in kɔni miiri bi hakili cɛ dɛ i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara ko a kɔni bɛna gɛlɛya kosɛbɛ min ye o lakɔli karamɔgɔ hakɛ minnu bɛ kalanda nataw la olu na se ka nɔnɔ bila wa o tuma wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de ka kɛ waasa min ye lakɔli karamɔgɔw ni gouvernement ka bɛn fɔlen na kɛlɛ yɛrɛ bɛ fɛn min nɔfɛ n'o ye article 39 ye Sogɛli kɔni y'a fɔ a dajɛ la k'a fɔ baasi tɛna na se article 39 ma ale b'a fɛ de ani lakɔli karamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye sabula u kun ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛ u ko k'u bɛn'o ci kɔmasegin fɔ o kɔmasegin ale b'o makɔnɔni la n'o tɛ ko ale tigɛlen don a kan ko foyi tɛna se article 39 ma lakɔli karamɔgɔw ko ɲɛdigɛ don o bi kɔn kasi ma n'u b'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la u ye kɛlɛ mun kɛ n'u balimaw fara fɛn mun nɔfɛ ani jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn nin ye Sogɛli yɛrɛ ka fanga ɲini nɔfɛ o natɔ ye o ko daji tile kelen u kun ti jɛn n'a ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bidon bɔli la ayiwa karamɔgɔ daba tunkara bala cogo bɛ di kukura Amadou Konare mengele ku mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma patriote Amadou Konare sa fiɲɛdɔ balo bɛ Ala bolo min ye fakara fɔ in kɛ nin y'a ka fasiri ye e ko maa bɛ Ala deli fɛn dɔ la sɔrɔlen kɔfɛ i ti nimisaden o bɛ ne ka kɛ Sogɛli ko kala Mayiga a ka premier ministre ye Amadou Konare i k'a dɔn ayiwa i ni maa minnu jɛra maa minnu ni n'u ye kɛlɛ kɛ n'olu labanna Amadou Konare k'u bi kɛlɛ walima ka gundo poyi i k'a dɔn
dɔrɔn i sigilen kamana bɛ guwa nin ye gɛlɛyaba de wulitɔ ye min ye denmisɛn minnu bɛ M5 RP i k'a dɔn u ka wuli ka jɔ ni ka ɲɛsin Choguel ko kala Mayiga ma Amadou Konare denmisɛnw n'o ye jeunes ye Amadou Konare i k'a dɔn awa nafolotigi minnu bɛ jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ minnu ye kɛlɛ in a jisuma san minnu y'a wuli ka jɔ kɛ IBK kɛlɛli dɔw tun bɛ jisuma san dɔw de bɛ chaise louer a wari bɔra minnu kun u ko Amadou Konare i tulo fɔlɔ dɛ ni Choguel ma miliyari 37 d'u ma wala kutani o bɛ donna la wa miliyari 33 miliyari kuma diɲɛ wulila jamana ne anw ye nin wa daminɛ na n'u kun ɲini k'anw fa yan ne m'a f'i ye k'a bɛ laban min na miliyari 30 o kuma o kɛra ka fanga dafiri o k'a sɔrɔ o tun bɛ jamana jɔ awɔ y'a ye Amadou Konare min ye ayiwa Front Populaire des Jeunes du Mali u ko Choguel y'u janfa Amadou Konare u bɛna min kan o tɛ nin ye Choguel kɔni y'i sinsin olu ka kɛ ayiwa gouvernement ɲɛmaa ye Amadou Konare o tuma min ye premier ministre ye u t'a to yen bi u t'a to yen olu ka gɛlɛya Amadou Konare u ye nin fɔ kunnafonidilaw de ɲɛna koyi maison de la presse la a ko ayiwa min ye président d'honneur ye Mahamadou Diawara Jamangile ani président exécutif o ye Cheikh Sidabu Fofana ye o ye nafolotigi ye Amadou Konare i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dara maison de la presse de la hakilina ani min b'u kɔnɔ k'o ɲɛfɔ Amadou Konare i k'a dɔn caman fanga gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ bɛnkan min b'olu ni Choguel ko kala Mayiga cɛ janfa min sirilen bɛ ka ɲɛsin olu ma Amadou Konare i k'a dɔn u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen la M5 RP nkalonda la olu de wuli ka jɔ kɛ Amadou Konare min ye jamana ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ M5 RP o nɔ b'a la Amadou Konare u ye mun ni mun fɔ min ye maison de la presse ye bɛnkan sɛbɛn min n'o u k'o ma accord d'Alger min ye jamana lakana ye jamana gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ denmisɛnninw ka baara sɔrɔ baliya Amadou Konare k'a dɔn caman fanga kabini a sigira don min Choguel ko kala Mayiga min ye duloki bɔ k'a da a dama don la olu ɲɛ tɛ ayiwa o sira la a kɔrɔ o tuma olu ka wuli ka jɔ ni hakilina a bɛ ta ka ɲɛsin o ma Amadou Konare k'a dɔn bɛnkan min b'a to i yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ olu kan d'o ma olu denmisɛnw minnu bɛ M5 RP la olu minnu y'u ni fili olu minnu damana olu minnu ye su boli ka tile boli i bɛ k'a bɛ dafiri cogo min Amadou Konare olu minnu y'u ka nafolo bɔ ka ji san ka di mɔgɔw ma ka chaise louer ka taa mɔgɔw ta camion na ka journalistes san Amadou Konare k'a dɔn aw jatalaw Ala an ma tɛ se ka ɲininka o ma dɔrɔn mɛ don a la n sigilen don yan n ko n tɛ o n y'a fɔ a ye o n ko a ka taa a bɛna n sigilen sɔrɔ nɔ na n y'o fɔ a ye o a to ten sa Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko olu bɛna min ni min kan Amadou Konare i k'a dɔn hakaja wa olu murutira wa i k'a dɔn olu janfara bi sabula olu bɛ min ni min nɔfɛ jamana dakolonjira k'a filenkolon di Amadou Konare i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye o fɛn caman de bɛ olu b'o nɔfɛ accord d'Alger kuranɛ kolo tɛ bible kuma tɛ Amadou Konare k'a dɔn a ka dakolon di k'a filenkolon di sa i ka k'a kan malidenw i k'a dɔn bɛnbaliya ni gɛlɛya min bɛ jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ o ka ɲɛɲini gouvernement ka wulikajɔ kɛ k'a hakili jagabɔ kɛ Amadou Konare k'a dɔn jamana yɛrɛ gɛlɛyara bi fo k'a fɔ k'a to ten Amadou Konare fɛn o fɛn n'o bi dun o ti sɔrɔ bilen wa o kun bɛɛ n'a ka fana koyi k'a fɔ min ye wulikajɔ ye CNT a dakolon ka ca a filenkolon ka ca o t'o bila CNT ɲana tun a ɲana tun c'est légitime ala ni jamana in kɔni fiɲɛ foyi tɛ CNT la bilen CNT ɲɛna Conseil national de transition awɔ nous qui séjournons dedans on est légitime maintenant o ti ma kuma mɛn anw y'a f'u ye n ko u bi kɛlɛ min na ni Ibrahim Boubacar Keïta n'a binna n ko plan t'u bolo n ko min ma plan l'après IBK n ko plan t'u bolo i y'a fɔ si bɔ nɛgɛ kɔnɔ a kɛra n ko mun ni IBK binna a gɛlɛya don o don an bɛ to a kɔnɔ wallahi si bɔ nɛgɛ kɔnɔ o fɔra o kɛra n k'a to a ye san 3 ye an k'a dɛmɛ a k'o ban an ka jamana yɛlɛma a kɔfɛ o de kun fɔra n ye nin fɔ a ma fɔ a bi cogo di bi a jɛmukan kɔrɔw bɛ o a don ni kun ka hali a ye sabali ala jamana gɛlɛyalen don hitafɛ tɛ a b'a ye a t'a fɛ han dɔ dilen daba ma dɔ dilen IBK ye dɔ d'a ma a bɔ a filɛ nin ye dɔɔnin kɛ bɔrɔ la k'i wele ka d'i ma voilà a filɛ nin ye bi a gɛlɛyara Choguel kɛra premier ministre il y a même pas 2 mois
est-ce que MCRP ni Shogel kanga kele tiena no kera o ya gele ale u kanga kele o manga kele bon il y a des bêtes wanga ke olu ni Shogel ka nyo ade et voilà le problème voilà le problème no te Shogel buga base hage min vanangala nun da saka blind ne non premier ministre c'est normal wallahi on bede kwa akakai akarai na ma bazen do ma abe fingulo do kata ay bazen tada de chiara atwa na ma laba nu ya boy sa bazen tona toyi ça génère contre ça c'est normal amadal konare c'est mon kala ko u ko ma minu ngoni mbona no unina ikado hakaja o wuli ka jondi chesiri u manyi no ko sabla oludi ibeka boka bi ya bi mungama tali binyinga ibeka bina mungama ko jamana ta chogo mai merci jamana wanye mai kala fili jelen dike jamana nafulo ibeka na jew na dewni dew derke ko beka bedu awo uko ko luti ma kontrola ko nga benga min de kera we keleke minga mo de kake ikado tayruba ani awa emuture nunu mbi bo jabali ikado jabali nyono marala nunu nyeta ka segi ni wuli ka do minge uko ka fanga ka boko sobe Shogel ko kala maiga akanga dala benga mingu ni nywande M5RP la ye wuli ka do ni chesiri minge o kuma olu nyina ndo ko ni Shogel kara fama e kaba no bi ni ka nyelo kuma ba akiliji bre Mami nous bora kabi mami nous bora kabi kalo kletan tali kele tali fla opmo ubaraka wulika jobuluda olu ni minga kan o ka duma halibiwa o manyina de la ilaha wala kuta amodel kunare ma kuluma e minye ku kana nyine olu minu nye jago kelaw ye nolu ya nafolo bo muti nafolo ibeka bini nafolo olu de abo asumu waru essence songon aji songon micro ni fon lueli selitapi songon sali tapu so juma fa an meseli yo mama sallah jumana ay segi juma ka da manye de ala be fa aya tro de kube jomana de uga abaraji ere tugabo mama ya ajuma sali ay segi ajuma sali ka da mama na de mo vie de na to ko kelengelo ngo de gunde tume jomana de uga and mi ko de gunde wuli ko lu jago kelaw ku kumbe na minga amadal ko da ni jomana dafirila war mi nga ga duma famadi o de ku borawa olu ka milliard bi saba atumu borago ni jomana de dafirila o de ta kesu ko no kadi aba Shogel na ni kesu o Shogel awa ini minu mbena ka fo ni jamana bina ko war bi duma commerçant nunu o manyina de note ufana wati milliard bi saba ani saba usigelo do ka ko ka war ka duma butigu det mi datugu aborat le flala ka ket le saba le duru activité intense magasin mi datugu yaro gundo baraka bokena ma ni aboto wane ni gundo mbe fo ka ko ni donye okera iman lamede wallahi iman lame awati o ne ni mo mbe fo bo abebi jo kilingili Shogel agelara ni munye sebanye anya min bo patriote ko no aka bi bolla kala mo da wati ami nebe ndega do to kura kuruni kuna fondi sebe l'informateur ko keme worota ani duro menye ka do nga fo uka wala redaction ni nyuka sebenye ako kala mo da batungora ni ya do ki tisaka joy bolo matlongo tlona iyoro je ya otlola ako menye ka do bolo landola no e basketi haka ja ika do segini nan dola ako ame domina iko bi jambu tigi chananja fengo fembe basketi la malila ya munu mto adali munu na ko ye kochi uni de karamo ja maw nyana kube farikolo nyana jela ja o bela jerele jole de koni me tama na e ka do ka kulusi jala ale yere koni tono nyini kama sebeni kala ko ni msega famia chugodi minye mali basket yere la kaseka kuma sulu bata ka nyesi aunga jamana ma sabula jamana dezebe dobe ni oye ka do awa aman nyangi mimbe kabila wale aye far basket nyema nyanke e ka do mene dama jinga bulu jango ka keleku o koni ngele ka se besoro fokata ke jenkuru kara ka nazara umara ka ikado nyechuru na ka umara ka farafina be mara basketi la kasinga na sebe langulu do bote kasinga obolo bo barala ka sabu ke ko dugumama mume malila ko lu de be tibita ba walela ka nyesi mbotigi numa basketi ke rola sebeni gala ko ni ngara malo yae sabula minya amanyang mamu na jera nulu ba do kabi kai kase bima ko lu bela jele ya do ni njaize de korbo kalaba kolo onga ini ma do bi je fena ubi shori ko kai sigile nyene ma ninu ye nwanyi uba fo tout va bien monsieur le président ko ma bise ka fo de kara amanyang ale tai ale ma ko sama koi akoi ka do ni manya ere de ko gole ya ni jatemino ya ira ka fo ngana muni bingali ani ka do cheni muso ya wale chejugu be onga basketi kola mere be
bolo bɔ a la fɔlɔ ka aw dɛmɛ an k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli ɲɛɲini a ko depuis o kɛra karamɔgɔ Daba Tunkara fiba maaw yɛrɛ tɔ maloyara u ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw daminɛ maa min bɛ n'o ye basket ɲɛmaa ye n'o ye Haruna ye u ye Haruna yɔlɔ k'o bila kɛrɛfɛ hali bi k'a ko tɔ sɛgɛsɛgɛ tɛgɛ de nana da Amadu Banba dɔ kan Amadu Banba min ye denmisɛnnin npogotigi minnu yɛrɛ tɛ san 18 bɔ dɛ ni u bɔtɔla ni fari yɛrɛ y'u ta ye i k'a dɔn u tigɛ cogo de ka ɲi wa jango olu mana basket kɛ finini don Amadu jɔlen de k'a fɔ basket bi bila ballon bi bila segini kɔnɔ ta Amadu ɲɛ t'o la dɛ ale yɛrɛ ka kulusijala bi bila min ale ɲɛ b'o de la nin ye maaw tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a y'o karabu karaba walew de daminɛ sa i k'a dɔn npogotigi fɛn o fɛn mana n'o fari y'a ta ye n'o ni ka kɛnɛ a n'a fɔ ye k'i ka tɛmɛ n ka dilan sanfɛ bi ni e ma sɔn a b'a fɔ wa e kɔni ka basikɛti a fɔ aje o basikɛti maliyɛn i k'a dɔn ni i sɔnna hali ni y'a sɔrɔ e ye sengili walima e tɛ se foyi la i k'a dɔn a b'e ta ni k'e cogoya dɔn a ko rɔ a ko a ka kuma ni karatu kɛ k'a de tun ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko npogotigi cɛmancɛ caman bɛ yen minnu ye seriyaliw kɛ k'a jira k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɔra Sikaso o ye npogotigi dafalen ye n'i y'ale ye i k'a dɔn tigɛcogo ka ɲi min yɛrɛ cogoya ko Roseline Dako ale bɔra Sikaso ka na a ka basikɛti daminɛ Kati bɛɛ lajɛlen ko sini ɲɛsigi bɛ nin bolo nka ko ale nana entraînement daminɛ waati min na a jigi bɛ i k'a dɔn Mali championnat ba yɛrɛ kan ko kɔci ko ale ma ko na don n ka t'i bila i ka so i yɛrɛ kɛ diyagoya maa sɛbɛ ale donna a kun k'a ko an ka tɛmɛ n ka so fɔlɔ n'a minɛ dɔ bila ye a taar'o ladon a ka so ni juru k'o da sɔn a karaw i k'a dɔn diyagosa a b'a fɛ ka da n'o ye o ko ale mana nin kama ale nana basikɛti de kama diyagosa f'a tɛ bi o fana kan a ko sera k'i yɛrɛ muru t'a bolo waati min na ale yɛrɛ kɔni diɲɛna i k'a dɔn basikɛti ko o don fɔ bi a ko nin damanda de kɛra sababu ye npogotiginin caman bɛ yen minnu baw n'u faw y'u don u kɔrɔ u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ basikɛti la nka ka nin maa kolokolo kalaba ninnu jɔlen to u ɲɛ ye a ko u tɛ taa yɔrɔ si caman ka carrière donna ngalama na nin cogoyanin na o de wulikajɔw de daminɛlen filɛ nin ye min kɔni na kɛ misaliya fɔlɔ ye Amadu Banba an ye kibaruya minnu sɔrɔ ko tɛgɛ kɔni dasira ale kan fɔlɔ la k'a tɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn l'informateur kɔnɔ jama kunnafoniba Amadu Kunare Tezara mɔna an ka premier min ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni o bɛ bɛn Amadu Konare mbala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon ɲɛdankura Dɛma Konde ale ye sɛbɛn kɛ Dɛma ko a bɛɛ n'a ta ni wulikajɔ man kɛ min ye donso kulu marifatigi minnu bɛ jamana cɛmancɛ bolo la e ko u b'a fɛ ka sɛbɛkɔrɔ dimisa a cogoya de ye Dana Amasago olu ka maa ɲɛmaa ni o ye Yusufu Toloba ko a ye jakura kɛ ja min na i k'a dɔn awa miniti 5 ani seconde 29 a kɔni ye tiɲɛjɛla caman fɔ ka bagabagali k'a caman fɔ a ka kumaw kɔnɔ i k'a dɔn b'a dɔn ko wulibali dɔw b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn kabi lakanabaliya warankasara jamana cɛmancɛ bolo la nin waati ninnu na min ye i k'a dɔn maliden minnu bɛ olu to mɛ u yɛrɛ ma yɔrɔ caman sabula finitigilakaw olu t'i ye i k'a dɔn a yɔrɔ dɔw la donsow kɔni farala ɲɔgɔn kan sa ni ka kɛ jɛkulu ye olu n'u ka donso marifaw ani seko ni dɔnko min b'u la olu kɔni de b'a la ka sigidaladenw olu lakana a nunjuru dira cɛba min ma o de Yusufu Toloba wulikajɔw caman tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn a dusu kasilen tuguni o de la a bɔra a kumana n'i y'a ka ja lamɛn sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i k'a dɔn a ye kangaribada kɛ an ka jamana faamaw ye a ko n'i bɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ bi karamɔgɔ Daba Tunkara ko olu tolen don u yɛrɛ ma i k'a dɔn sigidaladenw to mɛn u yɛrɛ ma bamanjiw bɛ taa u seko an'u damayira kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka d'u ye u bɛ taa peluba kɛ u bɛ pangamuluki kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ko u bɛ se ka kɛ cogo di jamana min na armée la k'i ka jɔnjɔn bɛ anw bolo jamana min na dɛmɛbaa jɛkulu caman bɛ anw ka jamana kɔnɔ o kuma k'a ye de sigidaladen dɔw to mɛn u yɛrɛ ma lɔgɔlidenw tɛ se ka taa lɔgɔli la a tɛ k'u muso la ka jɔ a ɲini kuma tɛ forobin ma o kuma ko maa b'o ko laban dɔn wa o ma Yusufu Toloba ko an bɛ don min na i ko bi jamana faamaw u ka wulikajɔ de boloda joona finitigi tɛ jamana cɛmancɛ bolo yɔrɔ minnu na n'o ye Douassa n'a kɛrɛfɛdugu ye u k'a bɛɛ lajɛlen lakana ko ɲuman n'o tɛ ko u bɛ seliba tile 2 in na d'u ma ni seliba tɛmɛna i k'a dɔn ko olu donso marifatigiw ko u bɛ Douassa bɛɛ lajɛlen minɛ k'a k'u ta ye awɔ
a ko min ye k'a dɔn tile fila u n'o di jamana faamaw ma olu ta tɛ k'u bɛ fɛn kɛ jamanadenw na dɛ olu de bi jamanadenw lakana min ye k'a dɔn jugu minnu bɛ na ni marifa b'a dɔw bolo k'a dɔw yɛrɛ tɛ i k'a dɔn jihadisibaw ye koyi tiɲɛnikɛla kulew de don u bɛ na ni marifaw ye u bɛ na bingaliw kɛ o kuma i k'a dɔn ni finitigiw tɛ min ka d'u ye u b'a kɛ o kuma olu de donsow de kɛlen don ye lakanabolo maaw ye o kuma olu tɛ se ka marifa bila cogo si la donsow jɔyɔrɔ min bɛ i k'a dɔn jamana cɛmancɛ bolo la bi ko maa mana taa sigidaladenw ɲininka karamɔgɔ Daba Tunkara min bɛ u b'a ɲɛfɔ i ɲɛna o kuma ale bɛ min ɲini bi jamana finitigilakaw ka taa yɔrɔ in na u ni donsow ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka lakana sabati n'o tɛ n'a tora nin cogoya in na i k'a dɔn sɛnɛ tɛ lɔgɔli tɛ foyi foyi tɛ o kuma k'olu ye mun kɛ jamana la o kuma a ye nin daseli ninnu kɛ ja la ja min b'a la ka folofolo min kɔni na jamana faamaw kan ka ta ni sɛbɛ ye walasa jamana lakanako bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ damakɛɲɛ a ko la cogoya min na hali n'i y'a sɔrɔ gɛlɛyaba bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la nka o bɛɛ n'a ta min ye duwaza ka taa se Mɔpti kɔnɔ marabolo minnu ma wulikajɔ ka kɛ finitigilakaw ka caron a yɔrɔw la Zugu Toloba ko olu ka laɲini de ye nin ye bi wa k'u b'a fɛ u ka ta sɛbɛla sa n'o tɛ seli mana tɛmɛ u yɛrɛ fana n'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare n kele ku mbi bɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni kɛbaa to a de ko Ablaye Jarakɛ ko i k'a dɔn ayiwa ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka hakili ɲuman di ɲɔgɔn ma o bɛ kɛ sababu ye galabu ka don hadamaden la Amadou Konare i k'a dɔn ayiwa min ye jamana ye sɛnɛ i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye ka jamana in bɔ nɔgɔ la Amadou Konare i k'a dɔn maa hakilimaw dabali kuraw fɛɛrɛ kuraw tigɛli o de bɛ kɛ sababu ye min ye ɲɛtaa i k'a dɔn ani dabali ɲumanw ka tigɛ Amadou Konare k'a dɔn jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ale kɔni fana ka wulikajɔ ni cɛsiri de ye maa minnu bɛ ni hakili ɲuman b'u la sɛnɛko la walima jamana yiriwale la Amadou Konare u bɛ taama ka t'u ɲɛ da u kan u ni hakili ɲuman ni tanuni ni bonya min ka kan u b'o kɛ jɛkulu in dɔ de ko AS Marraine Amadou Konare k'a dɔn ni jɛkulu in u ye wulikajɔ kɛ ka t'u ɲɛ da kamalen dɔ kan hectare 10 bonyanko de b'a bolo denmisɛn don Amadou Konare k'a dɔn a tɛ foyi kɛ sɛnɛ kɔ Amadou Konare k'a dɔn sɛnɛfɛn si kuraw Amadou Konare i k'a dɔn a kɛcogo ɲuman dabali kura ni fɛɛrɛ kura tigɛli ji ɲuman sɔrɔ cogo i k'a dɔn u wulila ka taa kamalen lajɛ a ka foro kɔnɔ Amadou Konare ka tanuni ani bonya ta k'a sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛlaw ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye gwa ye Amadou Konare k'a dɔn zɛrɛ zɛrɛ melon tamati Amadou Konare k'a dɔn ka taa fara min ye maɲɔ ye ɲɔ i k'a dɔn ani sɛnɛfɛn si wɛrɛw Amadou Konare k'a dɔn hectare 10 nin bɛɛ lajɛlen dannen don Amadou Konare k'a dɔn kamalen i k'a dɔn sɛnɛfɛn kura minnu bɛɛ i k'a dɔn a bɛ ɲɛ cogo min na dabali kura ni fɛɛrɛ kuraw la a kɛlen bɛ k'olu fana dabali tigɛ n'i taara foro in kɔnɔ Amadou Konare k'a dɔn i yɛrɛ nisɔn bɛ diya n'i ye foro fɛnfɛlen ye i k'a dɔn a fɛn minnu dannen don u kɛnɛkɛnɛ wulitɔ Amadou Konare nisɔn bɛ diya sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn dabali ni fɛɛrɛ o de bɛ kɛ sababu ye jamana in ka yiriwa kɛnɛ in ka jama caman de taara i n'a fɔ Safo maire min ye Kulubali ye Amadou Konare k'a dɔn ani jɛkulu min n'o ye AS Marraine ye i k'a dɔn u taara munumunu foro in kɔnɔ ka kamalen yɛrɛ k'a sɛbɛkɔrɔfo ji doncogo ji walankatacogo nduguw kɛcogo Amadou Konare k'a dɔn dabali fɛn o fɛn tigɛlen bɛ min bɛ se k'a to sɛnɛfɛnw bɛ yiriwa cogo min i k'a dɔn ɲɛ dara nin bɛɛ kan AS Marraine yɛrɛ ɲɛma n'o ye Salifu Kulubali ye a ye foli kɛ a ye Fuseni Ture a y'a sɛbɛkɔrɔfo ni ka tila ka hakilina ɲuman wɛrɛ d'a ma a ka tigɛ a kan ka d'a kan olu ye denmisɛnw ye u fana na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a bɛ dɛmɛ ɲuman sɔrɔ cogo min na a bɛ tanu sɔrɔ cogo min na sabula a kɛn bɛ sababu ye min ye denmisɛnw wɛrɛ ye k'olu ta k'olu bila baara la foro in kɔnɔ Amadou Konare i k'a dɔn ni Mali denmisɛn ngalana ma kalan ni bɛɛ lajɛlen ɲɛsin dugukolo ma nin fɛɛrɛw ni nin dabaliw Amadou Konare i k'a dɔn hali wari tɛ bɔ a la a bɛ kɛ sababu ye jamana ka yiriwa baarakɛbaliya o ka dɔgɔya pewu a ko min ye sɛnɛfɛn ɲɛni ye fɛɛrɛw ni dabaliw de don hali minnu tɛ ko gɛlɛn ye Amadou Konare wa a bɛ sɔrɔ jamana fa bɛɛ lajɛlen la an bɛ don min na ko bi Amadou Konare k'a dɔn AS Marraine i k'a dɔn a ɲɛmaa n'a jɛkulu ka taa se Safo maire Amadou Konare u bɛɛ lajɛlen yaalala foro in kɔnɔ k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ forotigi yɛrɛ a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a y'a ye k'a fɔ jɔnwa la jamana kɔnɔ jɔyɔrɔ min b'a la i k'a dɔn ayiwa maa wɛrɛ kɔni nana ta n'o diyara ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la tabarikala waati ale sɛbɛkɔrɔ koro la nin ye kunnafoni tɛlen ye mouvement populaire de soutien à docteur Cheikh Modibo Diarra n'o ye MPS CMD
mouvement populaire du soutien à docteur Cheikh Modibo Diarra awa olu jekule mungo bi Cheikh Moro kokoro do dakuru yakele MPS CMD ku kalen do ka u ka lapasabaw ni kanuba bela jerele wele ka do ka la jere bala ni obina ke sibiri nata jouer kalo kle bisabani kele abuga nige tanduru sanga bisaba soti ba oran point monument général Soumare krefe o ye non ko anyinendo to ma bela jerele fe u ka ke keneka wasa u ka se kata u ka hamina o sebe koro mafa ka nyesi Modibo Diarra ma Cheikh Modibo mambolo no be sebe la o ye secrétaire administratif ni o ye urobe fidèle damele famel ko nyuma kubo nyini bela jele fe kibaro yaina ambalelu konare yana ngango do nywana e ka don ninye awadugo do zebe min bora pemi mali anyama so ani barakelaw la o barakenya do be ato ko Aboubacar Sangare ka do comptable do min ye direction financier comptable e ka do ale kumbe nyama so ere la amado el konare ka do afatura akrasira ba kasara de sinve nyama so kata se barakelaw bele jilema ku bi do nge e ka do bama toy barakenyoy min na ka wulika joni chasiri fanga kunga bo kosobe ikado pemi mali abara la janajo bele jile kera nginyi nga kunungo ningalo klemo ne woluvla akara fasola garalo no ye buguni nye model kona rekado bi do donge alaka ya fama ninga kaburu noro ni nguye kuna foni min bora pemi mali anyama sola minye ambalom so na andere so nene ni nyaka kuna foni ye kadama tabarakala wati sira wati dafara ana bitabla ya bita kone ama nyongiria honorable Mamadou Diarra suba ko kifo joni masikika ka député kokwe ka yanvo awo ama saka songo dima ni welo lawo badi ko ni nga saka songo ko ni manga di anma ama di anma tinao ama foli chidi ma de ai foli chidi ama ka suba era ko ni ngani ndini ngoni njuga ma era kama na magwanza wa adube de abe ai wa bashe awale ko na de wati na ka wati ma se bita amba bla joy amba ngo ken na ko koloni ko en nganya tan saba sadani na ika do farko je kala lubinu shoni da ai wa farko na je kan amodel ko na de sura fana to ma du shuna nganya muga sagbi ke nin kuna foni keleka sini sogoma ni ala sona ambi ke na ka sebo ko bi bo ko lul lakali nega karafe atwa Gibson control amadol ko na de dabatungara wa assalam